construction ale entreprise min ni a nalen don maliyɛndenw ni tungarankew lafiyali kama sojɔko la maa min bɛ yen nɔ i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni k'a sɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC construction ale ye a bɛ nimisi wasa ni ka o d'i ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Janginɛ Samake construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Janginɛ Samake construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Janginɛ Samake construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la Cɔyi entreprise Janginɛ Samake construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi ye tɛnɛ ye mais kalo tile 27 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Femi centre solaire ba min ni a bɛna jɔ Sanakɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a ye a birikiden fɔlɔ ni ka o da nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛ a kɛra an ka jamana maaba caman olu ɲɛna min ni an ka minisiri ɲɛmaa tun b'o la ka taa se CNT o ɲɛmaa ma ka taa se an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kuranko kɔɲɔ olu ma ni o ye madame Bintu Kamara ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la an dɛmɛbaga jɛkulu ni o ye urisiw ka maaw ye sa u ka baarayɔrɔ cakɛba min bɛ yen nɔ o ɲɛmaa ni o ye Grigori Nazorov ye ni o baarayɔrɔ ye Nowa Widi ye o ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni nisɔndiyalenba don ka se ka anw ka jamana ni ka a dɛmɛ kuranko kɔɲɔ olu la fɛn min ye centre solaire min ni ale bɛna jɔ Sanakɔrɔbakaw fɛ yen nɔ a kilowaati bɛ t'i jɔ fo 200 o la. An ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kalanko koɲɛw olu ma ale kɔni ye kapu kimɛliw ni ka olu nun don bi ESICA lakɔliso o kɔnɔna la fɛn min ye an ka minisiri ye sa ni o ye kalanko minisiri ye ni o ye Dr Amadou Sy Savani ye ale ni a jɛɲɔgɔnw kɔni u ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka olu kɛ a baara yɛrɛ kɔnɔna la sa lakɔliden 200 ani 94 baara in kimɛli bɛna kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ n'u tilala kalanso 144 o ni ɲɔgɔn cɛ kalanso kɔnɔnaw la o ye 1042 ye lakɔlɔsiba 200 ni 523 olu tilala kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o la yani kalan kɔni olu bɛ daminɛ o ye laada tile ni ka o kɛ ni o ye k'an ka jamana badiri ni ka o layɛlɛ o kɔfɛ sa kalandenw ka taa se u lakɔlɔsibaw ma kangarida kɔni kɛra olu ye jamana marabagaw olu tɔgɔ la ka se ka duwawudenku ye ka se ka kimɛli kɔni tɔ kuncɛko ɲuman yira an na. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa n'o y'u ka état major général ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko kunu kari mɛ kalo tile 26 san 2024 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 40 ye wagati min na fɛn min ye Katiba Masina kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni ye bingani wale ta ni ka anw ka fintigilakaw ka olu sɛgɛrɛ u ye bolimafɛn 2 ni ka o de fa mugujugu la tɛntɛn ka sɔrɔ ka o bila ka taa an ka fintigilakaw dagayɔrɔ o la ala ni an ka fintigilakaw olu ka basigi o sababuya la u kɔni sera ni ka se ka ni bingani wale in ka dankari ale la o kɔnɔna la sa kalo gɛlɛn dinɛ tigilama caman olu bɔnɛna u ni na maa tan bɔɲɔgɔn kɔni fɛnɛ jogina u la u ka kɛlɛkɛminɛn caman u kɔni fɛnɛ minɛna u la fɛn min ye anw ka fintigilakaw ta fanfɛla ye sa maa 5 kɔni bɔnɛna u ni na yen nɔ maa caman fana olu jogina an ka bolimafɛn caman fɛnɛ kɔni tiɲɛna k'a sababuya kɛ marifakisɛ o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général ye a ye yira k'a fɔ ko halisa ko ɲininiw bɛ sen na
walasa ka se ka dankari karogɛlɛn jinɛ tigilama ninnu na cogoya min na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu tayana an ka fintigilakaw fanfɛla la a ye duwawu don kɛ ni ka tasi bila kɛ ka taa ɲɛsin u denbayaw yɔrɔ la maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu joginna a ye duwawu don kɛ ni ka ɲɛsin ala ka kɛnɛya kɔni nɔgɔya olu ye. Laban in o kɔnɔna la an ka faba sogofagalaw olu kɔni ye tile fila baara bila ni ka o kɛ o kɔnɔna la sogo yɛrɛ kɔni tɛ ka ye an ka sugu kɔnɔnaw olu la ka sababuya kɛ ko sogofagayɔrɔ la sogofagalaw kɔni olu de sera ɲɔgɔn ma sogofagalaw fana kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni fana bɛna baara bila ni ka o kɛ ni kun sera an ka sugu kɔnɔnaw la i b'a ye k'a fɔ ko sogofagalaw kɔni bɛ yen nɔ nka sogo kɔni tun tɛ ka feere olu fɛ sogofagala dɔ kɔni ɲininkara o y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni olu ye baara jɔ ni ka o kɛ u ka sogofagala ɲɛma ale ni maa dɔw kɔni sera ɲɔgɔn ma u y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka dɛmɛ bɛ o yɔrɔ la o de y'a to u ye baara kɔni ni ka o jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kɔni sogofagalaw olu ye baara daminɛ sogofeere fana bɛ ka kɛ sugu kɔnɔnaw la. An bɛ taa an sɔngo ni wagati in na taji kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna an sɔngo kosɛbɛ taji litiri tun bɛ ka feere sɛbɛn wari 160 nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a bɛ ka feere sɛbɛn wari 260 n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala taji ale sɔngɔ kan ko taji kɔni de tɛ ka taa u ka dugu kɔnɔnaw u la ni wagati in na fɛn min ye taji feerelaw ye olu ye ni kunnafoniya ni ka o di bolimafɛn bolilaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɛ kɔni ma sɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka o jɔ. Meteo ale ye kunnafoniya bɔ ka bi k'a yira k'a fɔ ko ka daminɛ mɛ kalo tile 27 kana se juin kalo tile 2 san 2024 ni wagati ninnu kɔni kɔnɔna la fɛn min ye tile ale kuntagala ye dɔ bɛ se ka bɔ o la ka bɔ degere 32 la ka taa se degere 46 la o bɛna kɛ yɔrɔ minnu na sa o bɛna kɛ Gawo ale ni Minaka ye sanji kɔni o ma kɔnɔni don tɛnɛ mɛ kalo tile 27 an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ka tila tuguni Kayi b'o la Kita Kulukoro ka taga se Sikaso ale ni Joyila Buguni ni Kucala ka taga se San ale ni Baɲangara ma an bɛ se k'an sigi ni sanji ye bi sini fɛnɛ mɛ kalo tile 28 faba bɛ a la Kita Kulukoro Sikaso Joyila Buguni Kucala San ale ni Segu olu fɛnɛ bɛ se ka u sigi ni sanji ye araba mɛ kalo tile 29 Kita b'a la Sikaso Buguni Joyila ka taga se Kulukoro ale ni San ani an ka faba an bɛ se k'an sigi ni sanji ye alamusa ta ye Buguni ale ni Sikaso ye Juma Buguni ni Baɲangara ni Mopti ka taga se Gawo ale ni Minaka ma ale ye Sikaso Kucala Segu ale ni San Baɲangara Mopti ka taga se Gawo ale ni Minaka ma Kari o bɛ kɛ Kita ka taa se Kulukoro Sikaso ale ni Buguni ni Joyila ka taa se Kucala ale ni Segu ma San Baɲangara Mopti Gawo Minaka ka taa se an ka faba ma ni koro kofɔlen bɛ se k'i sigi ni sanji ale caman fɛnɛ ye. Burkina Faso kaw olu sigira ka kuma mɛ kalo tile 25 san 2024 u ka sigi ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Ibrahim Traoré min ni ale ye fanga d'Afrique san 2022 ko ale kɔni bɛna to fanga la fo san 5 o kɔnɔna la min ni a bɛna karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɛlɛ ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la. Kodivarikaw olu ye tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ o ma Abijankaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen la Ari Kona Beje ale su kɔni o bɔra u ka faba kɔnɔna la mɛ kalo tile 26 san 2024 min ni u y'u kɔndana ya ka daw koro kaw olu fɛ yen nɔ ni o bɛ u ka jamana tile biyan fanfɛla o la ni a ka parti maaw ni o ye PDC ye olu kɔni y'a laɲini ko ka taa su kɔni ni ka o d'u ma min ni u bɛna tasi bila laban ni ka o kɛ dɔgɔkun kɔnɔna ye o la. Mali kunnafoni jabara najaba jana an ka kunnafoniya an ka o datugu sa an b'a yira la k'a fɔ ko an ka jamana kɔni ale dusuma kasalen don ka sababuya kɛ Azari Aka ambasador na ale kɔni an dabama ka wele sira ma ni ale kɔni tun ye CNT vice président o maa dɔ ye an tayana sibirido mɛ kalo tile 25 san 2024 ka sababuya kɛ bana kuntagala surun o ye a ka janajaw ni olu dɔgɔdara an bɛna olu da aw tulo kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya u bɛɛ ye Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta doni ma kɔnɔ.
be dansigi an ka bi kunnafoniyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye entreprise Janginɛ Samake construction ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni so b'i bolo i be fɛ k'a jɔ ni o ye dugukolo ye i jigi kɛ entreprise Janginɛ Samake construction u be so jɔ k'a ban k'a plan ɲuman ni ka o bɔ ka d'i ma ne fara y'i ka so jɔ i be fɛ ka modification ni ka olu k'a la ka décoration ɲuman k'olu k'i ka so la i ka sɔlɔngɔnna k'a dilan ka ɲa ka safu ɲuman ni ka o d'a kɔnɔ entreprise Janginɛ Samake construction be nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ aw ye sɔngɔ damatɛmɛ diya o la o kuma la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan